Actuel Média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ kan su nin waati in na bi an bɛ an mɔkɛ fɛ yen an bɛ an fa fɛ an b'an karamɔgɔ fɛ yen Amadi Bagayoko Kalaban Bourama kun t'a siɲɛ fɔlɔ ye kuma Actuel Média kan an bɛ foli da yɛrɛ ma n'a mago sera ma waati o waati Malienne kɛ si kɔrɔbayala farisogo ka girin fɛn caman mais a bɛ temps d'a ma minute 30 minute 40 an ka sigi ka baro kɛ ka filɛbagaw ni kanubagaw la ɲɛnajɛ an bɛ kuma d'a ma a bɛ foli ni tanuni kɛ filɛbagaw ni kanubagaw la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye i dansɔgɔni ko n bɛ ala an lamɛnbaaw a n'an filɛbagaw n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kilamantɔnya la mais ka kɛ dugawu k'i yɛrɛ ye ka dugawu k'i ka technicien ba nin ye Bala Musani Bala tɔgɔ gansan tɛ o a bɛ ko dɔ kɛ dɛ ni nin tɛ o tuma la n bɛ dugawu kɛ jama ye Ala kɛ lafiya di ma Ala kɛ lafiya di ma an b'a ko teliya ko min bɛ k'an sɛgɛn sisan o ye courant tigɛ in de i bɛ dugawu kɛ courant kana tigɛ a fɔ inertie mɔgɔ ko bi courant kana tigɛ dɛ Ala sago sɔgɔ an bɛ tɛmɛ ni kuma ye n'Ala sɔnna Baburama nin diyara n ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna courant tɛ tigɛ ni Ala ni aw yɛrɛ barika Baburama ɲininkali ka ca an bolo bi n'i y'an wulila ka s'i ma n ka a dɔ bɛ yen ne bɛ fɛ an ka daminɛ o la o de ye sokura mɔgɔ dɔ bɛ fɛ ka so jɔ u b'a jɔ a bɛ se yɔrɔ la a bɛ jɔ pewu sɔrɔ tɛ kɛ bilen soko yɛrɛ bɛ dabila kuma dɔ la walima dɔw bɛ yɛlɛma so kɔnɔ u tɛ hɛrɛ sɔrɔ u ka sigi kɔnɔna la n bɛ fɛ Babula an ka yala don b'o la walima tana b'o la walima o ko bɛ sigi sen kan cogo di walasa a bɛ ɲa Mayiga i la kuma ɲana sojɔ tɛ kunfɛ kɛ ye dɛ awɔ i bɛ so dɔ jɔ dɔrɔn i b'a jɔ dɔrɔn kɛ hakɛ to so nin bannen tɛ i bɛ kɔ don i bɛ sa so filɛ o de nɔrɔma ka ca nka n'i b'a fɛ ka so jɔ o y'o bɛɛ de dabila awɔ i bɛ taa boso fɛ boso bɛ mɔni kɛ jɔ min na o jɔkɔrɔ jɛgɛ minɛlen jɔ min na dɛ kan'a kɛ ten boso la jɔkɔrɔ dɛ jɛgɛ minɛlen jɔ min na jɛgɛ minɛ jɔkɔrɔ i b'o ta fɛn dɔ bɛ ji la u b'a fɔ ma ko gwala maninkaw b'a fɔ ma ko kiba Mayiga tu t'a la ta t'a la i bɛ gwala ɲini ka don nasikafe kɔnɔ ani jɔkɔrɔ nin ka taa don i ka so la i b'a den 5 ta n'i y'a den 5 ta ka baara k'a la k'a don i ka so kɔnɔ i bɛ to so kɔnɔ i bɛ kɔrɔ i bɛ to so kɔnɔ i bɛ si sɔrɔ i bɛ to so kɔnɔ i tɛ gɛrɛ sɔrɔ Mayiga n ko mɔgɔ ne bɛ kabakoya la Mori yɛrɛ t'a fɔ ten ko subahana t'a la ko si ye Ala ta ye si ye Ala ta ye mais i b'a ɲɛɲini de mɔgɔ ye baara kɛ jigitigɛ i tɛ si sɔrɔ mɔgɔ jigitigɛ tu t'a la ta t'a la i baara kɛ jigitigɛ ye e bɛ dumuni Mayiga filɛ nin ye i bɛ t'i muso balo warini min na hali ni tile baara don mɔgɔ nana ka na ɲɛɲini k'i ta kɛ fɔ patron ye k'a ye Mayiga bila dɛ n'a bilara o jigitigɛ t'i to yen o tigi to yen a tɛ patron to yen awɔ n'u bɛ mɔgɔ bila bɔ baara la u kɛ mɔgɔ kɔlɔsi dɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ 5 balo a bɛ mɔgɔ 10 balo ka n'a jigi tigɛ ka bɔ baara la Ala to ko bɛɛ k'ale bɛ se ko bɛɛ la mais ale tɛ se jigitigɛ la dɛ jigitigɛ man ɲi o de Ala sago awɔ Baburama an ka halisa soko in ni mɔgɔ bɛ n'a yɛlɛma so kɔnɔ walima i bɛna so jɔ lamɛn yala don b'a la don kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la kalo kɔnɔ walima san kɔnɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la kalo la don kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la tile kɔnɔ n'i bɛ yɛlɛma i ka so kɔnɔ kalo tile 4 kɛ yen farafin kalo tile 4 i bɛ taa taama la farafin kalo tile 4 kɛ yen i b'i ka foro dabɔ farafin kalo tile 4 kɛ yen farafin kalo tile 7 kɛ yen nin bɛɛ don ye taama yɛrɛ don na tile 7 de ka ɲi mais ni m'o sɔrɔ farafin kalo tile 12 o ka ɲi farafin kalo a tile 14 o ka ɲi farafin kalo a tile 12 o ka ɲi tile 19 man ɲi tile 6 man ɲi tile 4 ka ɲi Ala sago awɔ Baburama nin diyara n ye kosɛbɛ n y'a dɔn mɔgɔ caman fana tun tɛ nin dɔn hali anw yɛrɛ b'an kunfɛ ko dɔw la donc a bɛ kɛ sababu ye n'i bɔra kalo tile 4 i tɛ maloya ka don so awɔ Ala sago awɔ Baburama nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli ta ne di ma ka filɛbagaw bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ halisa émission bɛ yan Baburama an bɛ don biyɛndimi kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ yan bi ne yɛrɛ dɔnbaga hakɛ min bɛ yen n'u faw n'u mamusow biyɛn min k'u dimi a ka ca dɛ
waati bɛɛ an bɛ kuma kan nka n'a y'a ta ka segin bɛɛ b'i garisɛgɛ sɔrɔ a la biyɛndimi b'a bolo bana sugu jumɛn don ani a bɛ se ka furakɛ cogo di yiri la walima an ka farafin fɛnw na biyɛndimi a bɛ furakɛ yiri de la a yiri de bɛ yen n'i y'a ye dɔrɔn yiri nin dɔ hakili b'a la k'a kɛlen ten a kɛli komi mɔgɔninfin biyɛn yɛrɛ de n'i m'o kɛ i ma manje kɛ i to i mago la a labɔba n b'a yira mɔgɔ la a yiri bɛ yan a yiri bɛ yan Amadi ye a dɔrɔbɔ k'o bila an ka émission kɛnɛ kan awɔ ko n'an bɛ kuma an ka yira mɔgɔw la awɔ filɛ Mayiga i ma nin nin de ye biyɛndimi ye nin de bɛ kɛ biyɛndimi ye ɲɛ tɛ a la mɔgɔ biyɛn bɛ cogo cogo a yiri biyɛn bɛ ten awɔ ni ye biyɛn couleur ni a cogo bɛ cogo a yiri yɛrɛ de donc nin yiri yɛrɛ de nin ye yiri yɛrɛ cogo ɲɛ de ye ni biyɛndimi ka mɔgɔ sɔrɔ n'i ma nin kɛ i ma manje k'a la Mayiga tɛ lafiya dɛ nka dɔ fana bɛ yan tuguni nin bɛɛ ye biyɛndimi fura de ye a maralen b'an bolo n'i nana an fɛ an bɛ nin k'a la n'i y'a kɛ la biyɛndimi mana kɛ cogo cogo an b'a furakɛ hali n'a san 20 k'i la ni nin sera ma a bɛ kɛnɛya nka dɔw b'a fɔ ko n'a commencé ka disi funu walima ka kɔnɔ funu ko fura t'a la bilen Baburama o fura t'a la o tɛ nin ye wa o tɛ nin ye wa a n'a fura sera kɛ kulɛ tuguni e kɛ fɛnkɛ jɔ a la e ɲɛ t'a la a b'a sɔgɔsɔgɔ bon sɔgɔ e ɲɛ tɛ sɔgɔsɔgɔda la e ɲɛ tɛ biyɛn yɛrɛ dalen la komi bagan bi ni nin fununa n kɔrɔ a bɛ bilen de ni nin fununa dɔrɔn a bɛ bilen de nin ye biyɛndimi fura de ye nin diyara n ye kosɛbɛ bon ni y'a fɔ ten ko biyɛndimi fura sisan mɔgɔ ye o b'i ɲininkali kɛ ko biyɛndimi fura b'a dan ma ko n b'a kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'a ye biyɛndimi fura kɛ n'a ma nin yɛrɛ yira taa i mago la a tigi bɛ sa a bolo a to mais il la ka kuma in fɛnɛ manje kan an ka émission dɔ la yan awɔ o de an manje fɛnɛ b'an senkɔrɔ yan bon manje de bon pour voilà manje filɛ ale ka girin Mayiga ɲɛ tɛ nin na a bɛ fɔ nin ma de ko manje balamo manje bɛɛ tɛ dɛ e ma finmani ye ten e ma finmani ye ten i bɛ nin bɔ n'i ye nin bɔ i bɛ taa a bɔ kɛ saɲɔw folo saɲɔ n'i ye saɲɔ folo i bɛ nin finmani nin bɔ kɛ k'a la n'i y'a bɔ ka k'a la finmani nin i b'o o yɔrɔ ni nin kɛra manje la i b'a kisɛ bɔ k'a ni saɲɔ folo a kisɛ n'i y'a di biyɛndimitɔ ma a bɛ k'a sago ye a b'a kɛnɛya bon ni saɲɔbo de bɛ kɛ bon n'o o kɛra ten fɛnɛ a kelen pe bɛ la i bɛ taa Suguninkura la an ka Suguninkura kelen nin ka taa tɛmɛfu san n'i ye tɛmɛfu san i b'a tɛmɛfu nin ta k'a kɛ misi ɲɛfɛ dɔrɔn kɛ k'a ɲɛfɛ dɔrɔn ko biyɛndimi don o dusukundimi don ale bɛ kɛ ten nin de b'a furakɛ ka nin yira mɔgɔ la u k'a dɔn an tɛ furakɛ nafolomaniya ma an si bɛ yɔrɔ min na an ye dɔ kɛ bon e bɛ nin kɛ e bɛ dɔ yɛrɛ dama min ye ye Sikaso Kucala San dama min y'a fɔ ne ma Burama an ye nin kɛ hali ni i sera mɔgɔ ma i bɛ nin kɛ i la biyɛndimitɔ la n'i nana a bɛ k'i sago ye ala sogo awɔ a yiri nin yira kun ye u la u k'a dɔn ko biyɛndimi k'a bɛ furakɛ an ka farafin yiri la yiri dama de la bon i bɛ haka hɔn bon fɛnɛ kɔfɛ ni mɔgɔ dɔgɔtɔrɔ y'a f'i ye ko biyɛndimi b'i la kana sɔrɔmu don a la dɛ sɔrɔmu kelen kelen kana don a la dɛ awɔ hali n'i y'a ye an ka dɔgɔtɔrɔ b'u ka baara dɔn mais n'i y'a ye u b'a fɔ k'u tɛ sɔn biyɛndimitɔ furakɛ f'a ka jelita kɛ misɛkɛ de b'a la ko Mali dɔgɔtɔrɔ alhamdulilayi bana caman bɛ a dɔnba b'an bolo bi dɛ a mansin b'an bolo a fɛn bɛɛ b'a bolo an ma tigɛ wurɔ ko ye nka an fɔlɔ min y'an ka laadala fɛnw ye n'o tun bɛ fara a kan o de kosɔn an ye nin yira u la ko k'a fɔ ka bɛɛ bɛ n'a cogo don hali dɔgɔtɔrɔ bɛ fɛn min ta k'a furakɛ n ko yiri de don han i b'i ta dɔn t'a dɔn mais i kana n'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ko dɔgɔtɔrɔ ta dɔgɔtɔrɔ de bɛ se k'a nɔgɔya kɛ sa anw ma olu de b'a déclarer mansin de b'olu bolo a ye na ba Burama fɛ ale bɛ se k'a furakɛ olu de b'a jate dɔn fɔlɔ joli la kɛcogo la bon kosɔn dɔw fana mana sigi furakɛ la u b'a fɔ ten ko e dɔgɔtɔrɔ fura tɛ fɛn ye dɔgɔtɔrɔ fura ye fɛn ye dɔgɔtɔrɔ fura de bɛ se ka bana kalamɛ ka se farafin furakɛ la nka bana furakɛ ka s'a ma n bɛna bana fura dɔ f'i ye yan ni o bɛ kɛ adamaden na n'a ye adamaden sɔrɔ n'i ma furakɛ i bɛ taa kiyama o bana bɛ yen dɛ o ye dogo juman de ye dogo juman dɔw b'a fɔ ko bobo juman o yɛrɛ de musow de bɛ kɛ muso la muso ka bana don a b'i sɔrɔ jiginni sen fɛ a b'i bɔ i komi sɛfan
n'a bɔra i komi siyɛfan bi i bi wuli ka se farafin furakɛla ma an b'a fɔ yiri dɔ ma ko donon turu ni i b'o k'a la n'i y'o k'a la i bɛ a tobi donon turu ni k'a tobi k'a mɔ a tobilen k'a mɔ a bɛ kuma wuli la i bɛ ntɔmi bila a la tomi muso b'a min a b'a bɛɛ bɔ a kɔnɔ a bɛɛ bɔ a kɔnɔ donon turu ani ntɔmi donon turu ani ntɔmi Mayiga n'i ye donon turu baara k'a di muso ma mɔgɔ caman b'a fɔ ko kuru t'i kɔnɔ a bɔlen donon turu de don n'i ye donon turu ta sisan k'a d'i ma ka baara kɛ k'a d'i ma n'i y'a baara kɛ k'a d'i ma ka donon turu baara la n bɛ se ka suran tɛrɛ la bɔ i kɔnɔ suran tɛrɛ a bɛ se k'o la bɔ i kɔnɔ a bɛ se ka basa la bɔ i kɔnɔ mais olu ye denmisɛnninw ka fulomaniya yɔrɔ de komaɲaga ko de olu ye ko an b'o i tɛ fɛn kansɛri nin bɛ kansɛri furakɛ o de la nin bɛ sin natɔ tigɛ n b'a f'i ye sin tɛ tigɛ wala an da kun na sa ma kansɛri bana an balakaw ka bana fana don sisan o y'olu la a b'a sin kelen minɛ n'a ma se ni a fura ma s'a ma a tɛ kɛnɛya walayi a tɛ kɛnɛya bon n'u fana y'a tigɛ n'u y'a tigɛ yiri dɔ bɛ yen ko npalan i b'a dɔn npalan n m'a yirila kɔrɔlen a denba de b'a la a den kɛ jamujanba b'a la n'i y'o baara o n'a bɛ baara o ni yiri jumɛn o ni yiri nin de bɛ baara bon i bɛ fɛn caman y'an fɛ yan yiriw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ npalan yiri dɔ bɛ Côte d'Ivoire ko woro e hakilila ko woro dan ye den dun ya i delila ka a ladɔn ko fɔ k'a bɛ mɔgɔ dɔ dilan Mayiga n'i ye woroladɔn sɔrɔ kɛ woroladɔn sɔrɔ ka npalan yiriba dinda nin den sɔrɔ n'a nana ka na kɛ i b'a fɔ ko tulu y'a ye ten dɛ n'an y'a kɛ a bɛ taa i da fɔ kansɛri kan a bɛ t'i da fɔ kansɛri kan a b'a kɛnɛya pepu ka ban mais a tɛ fara a tɛ foyi mais a bɛ mun de kansɛri ye bana yɛrɛ yɛrɛ de mais a sɔrɔ cogo ka ca o ala sugu awɔ diyara n ye kosɛbɛ babuna nin diyara n ye an bɛ foli d'i ma an bɛ ka kuma bana min kan bi n b'a dɔn bana don minnu ka ca an balakaw fan fɛ kosɛbɛ mun bɛ fɛ ka ɲininkali minnu tɛnku i la o de ye yala bobo juma ale ni fibrɔmu a bɛɛ de ye kelen walima danfara b'u cɛ de dogo juma ani fibrɔmu danfara min b'u cɛ u bɛ fura kelen de b'u furakɛ furakɛli de b'a bɛɛ kɛ bon n'a bɛ mɔgɔ la a ye fo i ka farafin furakɛ o cogo la donon turu ani tomi o bɛɛ b'an fɛ yan bon o yɔrɔ kosɔn Mayiga n tɛ se ka n da don kuma na ten fo an k'an ka faamaw fo a fɔ faama jumɛn nsoforo Mayiga n tɛ se ka sigi kɛ nsoforo tɛ o i y'a mɛn fɔlɔfɔlɔ ni nsoforo tun nana an ka dugu kɔnɔ u b'a fɔ tan na kulon na ko i n'i ye tasuma bɔ u bɛ dugumɔgɔ bɛɛ minɛ Mayiga an ni fɛn ɲɛnamaw de bɛ baara kɛ fɛn ɲɛnama caman de bɛ yen nsoforo b'a fɔ k'a kana tasuma bila a kana tasuma bila a yɔrɔ bɛ yen a kana tasuma bila i bɛ yiri ka gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ tasuma bila ye walayi mais k'i yafa n ma ne yɛrɛ mana n sigi n taalen ka taa hiji kɛ ka taa mina kɛ ka taa arafa kɛ an ka wajulikɛlaw bɛ wajuli kɛ u bɛ wajuli kɛ jamana ka lafiya de ye tasuma jamana ka lafiya foyi tɛ tasuma bila la foyi jamana ka gɛlɛya ye jamana kɔnɔ angɛrɛw bɛ na fɛn wɛrɛw bɛ na maa bɛɛ jula de k'a ko tɛ se ka adamadenw tɛ lafiya ka sɔrɔ i bɛ tasuma bila la ni an bɛ yiri kɛlɛ an bɛ furakɛ kɛ an kɛ yiriw kɛlɛ ne denkɛ nin filɛ nin ye sisan Amadu a bɛ furakɛ kɛ jokalani na jokalani ɲaga ni den banna k'a tɛ kuma a bɛ jokalani ɲaga ta k'a da ji rɔ i b'i da kun n'a ye den bɛ kuma den min tɛ kuma mais n'i ma taa san jamana kɔnɔ i ma taa Kucala jamana kɔnɔ o yɔrɔ de bɛ k'a ni Wɔsɔlɔ jamana ninnu olu de bɛ banba tasuma bila a kan bon olu bɛɛ ye fɛn ye min ka kan ka jamana dɛmɛ an b'o kɛ ten ko a ma fɛn wɛrɛ ko jogola ɲaga dɔrɔn ka sɔrɔ sababu de ye fɛn ye
fɛn n'i dara ala la ala yɛrɛ k'a fɔ ko n'i dara ale la k'i kɛ da sababu la furabɔla tɛ se koyi ala de bɛ se mais sababu de ko ye ala sugu sɔgɔ Bourama Bagayoko ni diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma halisa Bourama Bagayoko ka téléphone numéro ani a denkɛ Amadi ka téléphone numéro olu fila de filɛ vidéo duguma sisan nka an bɛ segin fana k'a fɔ n'ala sɔnna émission kɔnɔna la yan'o cɛ karamɔgɔ Bourama an bɛ fɛ an ka kuma fɛn fila kan tuguni tubani ɲaga ani kule ɲinɛni olu bɛɛ i ka kuma don halisa k'a fɔ ko fɛn dan tɛ yiri c'est à dire fɛn ɲɛnama caman fana bɛ an mago bɛ se minnu ma kɔnɔw b'o la dugumafɛnw b'o la an b'a daminɛ kule ɲinɛni na kule ɲinɛni nafa fana b'o la tuguni wa an kɔni bɛ tilen k'a faga an ka so kɔnɔ kule ɲinɛni nafa b'a la kɛ nafa bɛ kule ɲinɛni na hali an yɛrɛ b'a fɔ la u bɛ faamaw tɔgɔ tiɲɛ o ka faamaw tɔgɔ tiɲɛ mun na nsusiw nu i mana taa kaba furusa la k'u bɛ furusa fɔlɔ an tun tɛ furusa b'a ɲɛ dɔn koyi ayi an tun tɛ furusa b'a ɲɛ dɔn dɛ kule ɲinɛni i bɛ kule ɲinɛni sen fila tigɛ n'i y'a sen fila tigɛ i bɛ n'a sisi muso kati gɛlɛnba cɛ kati gɛlɛnba i b'a k'a la a bɛ segin a cɛ ma k'a kɛ dumuni na ka d'a ma n'i ye muso ye k'i ka dumuni kɛ n'i ye muso ye k'i ka dumuni kɛ ayi a bɛ mɔn a la i b'a mɔn a la i b'a sen fila tigɛ i bɛ Mayiga n bɛna gindo de fɔ ten dɛ aw Mayiga la aw cɛ ɲumanba nu kati gɛlɛn muso b'i nɔrɔ la a b'a fɔ k'a t'a fɛ ko fo n ye dɔ fɛ a bɛ taa kule ɲinɛni san n'a ye kule ɲinɛni ta a b'a sisi a sisilen de wuli senɲɔ 7 Mayiga e janɲɛmuso b'a to i la i bɛ taa kɔ muso minɛ fura de don cɛ minɛ fura de don tu t'a la ta t'a la kule ɲinɛni jara sinamusotigiw ye bi sinamusotigi kelen tɛ dɛ a jara musotigi ye kule ɲinɛni kamalen bɔ tu t'a la ta t'a la i bɛ kule ɲinɛni ɲini ka wulu senɲɔ 7 o bɔgɔ ka kule sisi ka sinɛ ka wulu senɲɔ 7 k'a la o ye kelen de ye ala sugu sɔgɔ tubani ɲaga an bɛ kuma o kan joona an ka émission bɛ ka sɛnsɛn ka na tubani ɲaga tubani filɛ nin ye tubani bɛ taa fan da sangaso sanfɛ a b'a da finɛtiri la finɛtiritigiw t'o b'a la a bɛ tila k'a da bɔgɔso la k'a da san na i mana kɛ cogo o cogo n'i y'a kala i bɛ tubani ɲaga ta tubani b'a fan da bisimila rahman rahim de la i bɛ deli k'a fɔ mɛ i bɛ deli k'a fɔ ye Mayiga fo dɔɔninkɛla k'o dɔn bisimilahi rahman rahim ko ba de y'a ye n t'a fɛ ka karamɔgɔkɛ tɔgɔ f'i ye dɛ ne wulila n taara ka taa karamɔgɔkɛ sɔrɔ yen a nana alikuranɛ di mɔgɔw bɛɛ ma o don donsofini bɛ na a kɛra Buguni k'alikuranɛ di mɔgɔw bɛɛ ma a ma foyi di ne ma ne ko mun de kɛra karamɔgɔ e ma alikuranɛ di ma mɔgɔ bɛ sigilen ɲɛnɛ n fɛnɛ min na kɛ arafa kɛ ka mun dalifa kɛ ne ma alikuranɛ di ma n bɛ suran 2 f'i ye i k'o sen bɔ suran nɔ n bɛ suran 2 min f'i ye i la moriya kɔnɔ i k'o sen bɔ suran nɔ ne y'a fɔ ten ne bɛ kulu walaw kalan ye n'i ye dɛfo ye kulu walaw la n tɛ kalan kɛ yan tugun n ye kulu walaw kalan mɔgɔ y'i sigi k'aw filɛ an ne karamɔgɔw bɛ taa ka taa ye jɛjɛ rasululayi alifatuho arɛtenansa yadi kuluna fililayi wajan ka suran belebeleba ta k'an ɲɛ lamini mɔgɔ min y'o kalan kɛ ka taa se kulu alaw ina an tɛ naga alikawusara ina an tɛ naga kelen-kelen n'i ye ina an tɛ naga ta sa mana f'i ye a bɛ taa i bɛna an tɛ naga ka kala ka taa bi kɔlɔn kɔnɔ sa mana f'i ye a bɛ ina an tɛ naga kalan ka t'i bi kɔlɔn kɔnɔ n'a bira kɔlɔn kɔnɔ a balo a bisimila ramana hali n tɛ bila an ka mɔgɔkɔrɔbaw la dɛ mun b'a la i kɛ hakɛto ɲɛko bana b'u la i kɛ nkɔnkɔn bɛlɛ u b'a fɔ min ma ko nkɔnkɔn bɛlɛ i b'a bi naani ta i b'a ta i b'a fɔ bisimila ramana rahim ina antena ka de kaw sarafa salira biga wani harina senya ka kola bitaru i b'a kɛmɛ ta k'a da i ka bilan da kɔrɔ kana ta yɔrɔ sɔrɔ i bɛna sɔn de sa mana f'i ye a bɛ i n'an tɛ naga ka sɔrɔ a ye kɔlɔn kɔnɔ awɔ
n'an na ka fɛnba de don u kana jɔn suran na duguma suran ninnu de ye magoɲɛta ye nka u bɛ mɔgɔ dɔw gosi n'a ye k'a ma dɔ ko kulu wala dɔrɔn kulu wala a tɛ dɔɔnin ye dɛ ka taa suranba ta ka aw ɲɛlamini kulu wala ye suran de ye ala sugu sɔgɔ o yɔrɔ la n'an tɛŋɛ la n tɛ se ka bɔ a kɔnɔ ni sɛgɛ bɛ taa siyɛden ta a b'a sen nabɔ a b'a fɔ bisimila rahman rahim ina antena ka alikaw sara fa sali radika wani hari na senya ka hola bitaro a bɛ taa siyɛden ta ni e bɛ i ka buguda la n kan tɛ duguba kɔnɔ dɛ buguda la e b'i ka buguda la siyɛ natɔ sɛgɛ kɛlen ka sen nabɔ a ye n'antena ka kala n'i ko pa n'a y'a diɲɛ ko 7 kɛ belebana bɛ bɔ i den nɔ wallahi latɛmɛ t'a la n'antena ka suran yɛrɛ de gɛrɛsɛgɛ furan don. nka Baburama i da selen mun masa binni bana a yɛrɛ jara ne kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ dɔnbaga caman bɛ yen u musow ni u dɔgɔkɛ musow ni hali sigida kɔnɔna la musoman caman bɛ yen jinɛ bana nin b'u nɔfɛ binni bana nin b'u nɔfɛ yala fura b'o la wa an ka fura b'a la k'an ka farafin yiri la n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ nsabiya b'a tigi bolo n t'a tɔgɔ fɔ i y'a faamu b'a la min tun bɛ nsabiya kalan ne a ye san 16 k'ale yɛrɛ bɛ nsabiya ka bilibana b'a la mais a nana yan Amadu filɛ nin Amadu y'a furakɛ an bɛ bilibana furakɛ saga kunkolo sɛmɛ de la saga kunkolo sɛmɛ Amadu b'a baara k'a d'a ma a tɛ wuli tugun i n'an tɛ nka bilibana yi cogo ni mɔgɔ sara k'a bɛ bilibana furakɛ a ma saga kunkolo d'i ma sira la dɛ kalo tile 4 a bɛ wuli kalo tile 2 a bɛ wuli a tɛ mɔgɔ kuntan minɛ cɛ dangamanaw den dangamana a b'olu de minɛ a ye kunkolo de ro n bɛ bilibana furakɛ n b'a dɔn ayiwa Baburama n diyara ye kosɛbɛ nin ye jigiya ye ka sabu kɛ wallahi nafolo bɛ dɔw kun dɛ Maïka kana na siro n'i y'a mɔgɔ y'a ta kana n b'a furakɛ awɔ nafolo bɛ dɔw kun dɛ mais n bɛ taa di jɔn ma wallahi a mɔgɔ tɛ yen u bɛ taa mɔgɔ bɛ misi u bɛ misi hakɛ to a b'i tɔgɔtigi denw ɲini dɔw b'a fɔ ko na ni misi ye da ni fɛn fɛn misi jɛman dɛ taa mago la sa an kɔni ka n bɛ fɛnɛ n bɛ min f'i ye Maïka a ye ka taa mɔgɔw fɛ a fɔ Amadu ye dɛ u ka f'u tɔɲɔgɔn ye ne ni professeur tun b'a kɛ u k'i madon mɔgɔkɔrɔbaw la fɛn caman de tun b'an fɛ yan an n'a laadala fɛn dɔ u kɛ segin a kan jamana in tɛna to tan dɛ bon o fana ye furakɛ ye u kɛ furakɛ nɔgɔya Maïka u kɛ furakɛ nɔgɔya dɛ fura kelen tɛ se ka ko bɛɛ kɛ e ma taa nin yɔrɔ la a bɛ nin kɛnɛya e ma taa nin yɔrɔ la a bɛ nin kɛnɛya nka an bɛ kan dɔ de fɔ fura la ne kɔni b'a fɛ ka min fɛ denmisɛnninw u k'i madon mɔgɔkɔrɔbaw la hali n'i y'a ye an ka farafin furakɛlaw mun bɛ yen nin ko diɲɛ bɛɛ b'u tɔgɔ fɔ i ka taa ɲininka a tun b'a madon a ba la a tun b'a madon a fa la a mɔmuso la bon o fana kana na furakɛ kɛ ten dɛ ko nin ye cɛ ye nin ye cɛ ye o tɛ furakɛ la dɛ musokɔrɔba dɔw bɛ yen u bɛ yiri dɔn i komi cɛ b'a dɔn cogo min na cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u salen k'u den fitinin to u b'a fɔ karisa ye den fitinin ye a dun mɔla fa bolo mɔgɔ mɔgɔ mana mɔ i fa bolo i bɛ dugawu sɔrɔ dɛ u kɛ dugawu ɲini bon u ye ka min kɛ ala kosɔn an bɛɛ y'a ye dɛ n b'a ɲini mori denmisɛnninw fɛ u bɛ kɛ min kɛ u kɛ karamɔgɔ nɛniw dabila a bɛ barika bɔ jamana rɔ dɛ cɛkɔrɔba nɛni karamɔgɔ nɛni karamɔgɔ bonya aw mana sigi arajo la a bɛ cɛkɔrɔbaw dɔgɔya kɛ karamɔgɔ kɔrɔ dɔgɔya olu dun ye sɛgɛn kɛ an ye ne daluya dɔ bɛ ne bolo n y'a sɔrɔ n ye sɛnɛ kɛ de k'a sɔrɔ u kɛ musokɔrɔbaw nɛni dabila u kɛ karamɔgɔ nɛniw dabila min kɛ d'an ye o de y'o ye ala sugu sɔgɔ an ka émission kɔni a sera a kuncɛyɔrɔ la an bɛ foli d'i ma Baburama yanni an ka bɔ fana an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ ko Actuel Média ka émission mun na bɛna kɛ yan a san 3 anniversaire a bɛna kɛ Ɲamakɔ cité des enfants na a su yɛrɛ kɛnɛ bonya n'a barika bɛɛ talen bɛ ka di Baburama Bagayoko ma a n'a denw n'a ka kalandenw n'a nɔgɔnda bɛɛ Maïka an bɛ dugawu kɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ba nin ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu k'i yɛrɛ ye nin don min filɛ Maïka anw ye burusi kɔnɔ mɔgɔw de ye an bɛ yan e de bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ mɔgɔw bɛ to diɲɛ dan na k'a lamɛn mɔgɔw bɛ to yɔrɔ bɛɛ rɔ u bɛ telefɔni ci a ma u bɛ hakɛ to
nte fama ye dɛ nte fama fɛnɛ contrôle la m'o kɛ hakɛ to hali u bɛ téléphone na bilali min kɛ nin ko mɔgɔw k'i sagona kuma fɔ téléphone de ye diɲɛ ye téléphone de ye diɲɛ ye ni mɔgɔw ye danaya de kan kɛ danaya di yɛrɛ kan kɛ danaya da an ka jamana kan dɛ kɛ danaya da an ka jamana kan dɛ u kɛ mɔgɔw bonya kɛ faamaw bonya hali ni tɛ hinɛ hali ni ye sura kunkolo dun fɔlɔ n'a tun fɔra ko kɛlɛ bɛ anw ka yɔrɔ de b'a minɛ k'an na mɔgɔ dɔ boli mais sisan anw na mɔgɔ tɛ ka boli u ye k'u yɔrɔ ɲini kɛ barika da surasiw ninnu ye kɛ duwawu k'u ye jamana tacogo ɲuman ala k'a d'u ma u kɛ ko to ɲɔgɔn ta la Mayiga n'i danamɔgɔ ye mɔgɔ sigi i fana kɛ daw la an b'a fɛ u kɛ da fanitigiw ninnu na u k'u to u k'u ka baara kɛ n'u y'u ka baara kɛ a tɔ min bɛ kɔfɛ u ma danamɔgɔ min sɔrɔ k'o ja an a n'olu na baara kɛ ko a mɛn ni ɲɛla sumayɔrɔ sa dɛ o ye n ka kuma laban ye a diyara n ye kosɛbɛ i Bagayoko an bɛ foli nin ta ne di ma ka bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɛ ka su ni waati in na Bourama ka téléphone numéro ani Amadi Bagayoko ka téléphone numéro o de filɛ duguma donc émission kɔni a sera kuncɛyɔrɔ la nin Bourama min tun bɛ fɛ i ka an ka cadeau kelen faga n'o ye bonus ye ni yiri dɔ bɛ yen yiri dɔ bɛ yen voilà donc an ka dakuruɲɛ kelen k'o yiri kan voilà dɔw b'a fɔ ko sinzan dɔw b'a fɔ ko sinzan tɔgɔ kelen de b'a la quoi n'o fɛ i ka dakuruɲɛ fila fɔ sinzan ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ n tɛ suru an b'a fɔ la Amadu fana a bonya b'o la komi o dakuruɲɛ fila i ko di Amadu ma a kɛ kuma o yiri kan min denko mana gɛlɛya a bɛ min ta o di Amadu ma a fana bonya b'a la a kɛ dɔ fɔ ten tɛ ko bilen o ye tiɲɛ voilà Amadu ye foli kɛ dɔrɔn donc ka don sinzan kɔnɔ kosɛbɛ Mayiga nin diyara n ye n bɛ foli lase an lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u ka lajɛli cogo ɲuman ni faamuyali cogo ɲuman na sinjan ye yiri min nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an balimakɛ dɔw bɛ yen i k'a hakɛ to Mayiga u bɛ kɔn ka dɛsɛ kulusi jala ta fanfɛla la ni o y'i sɔrɔ i ti dɔwɛrɛ kɛ i bɛ sinjan lili bɔ k'a susu ko ɲuman n'i y'a susu ko ɲuman i b'a foronki quoi k'a daji jago bitɔn n'a ɲɔgɔnna dɔw kɔnɔ i b'a daji o kɔnɔ ka di dɔɔni bɔ ka bila kɛrɛfɛ i bɛ to ka di dɔɔni kɛ verre kɔnɔ ka sinjan in dajilen voilà o ji i b'o k'o kan k'a lamaga k'a min Mayiga k'i to o cogoya la i ti dɛsɛ fɔ ka t'i sa k'o di an filɛli jamaw ma ala sigi sago ko yiri dɔ bɛ yen ko n'i y'a ta ko denko bana e ka dakuruɲɛ fila fɔ i n'a fɔ minnu bɛ yen nɔ planning ka planning kɛ ka taa sɔrɔ la i ma se docteur ma k'a k'i yɛrɛ wala a farafinta an ka yiri dɔ bɛ yen ko subagabagani i bɛ subagabagani ɲini n'i ye subagabagani ɲini i b'a lajɛ i b'a ci n'i y'a ci i bɛ taa sɔrɔ kisɛ finmanin dɔ b'a kɔnɔna la o kisɛ finmanin i b'ale bɔ ka sɔrɔ ka saɲɔto ɲini ka kisɛ finmanin bila cɛ la k'a kunu n'i ye kisɛ kelen kunu o ye san kelen n'i ye kisɛ fila kunu o ye san fila ye bon komi n m'a fɔ tubabuw ta ma ye dɛ nka an bɛ minnu kɛ i b'a ye a bɛ kɔnɔtɔn se dɔw ma a bɛ koli jabali bila dɔw la a ka ca nka ni kɔni y'a kɛ nin cogoya la nin farafinta la tan problème foyi t'o kɔnɔ a tɛ foyi k'i la n'i ye kisɛ kelen kunu san kelen n'i ye kisɛ fila kunu san fila ka foli lase an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma merci n ka téléphone numéro o ye 77 66 69 32 o ye ne ta ye cɛkɔrɔba yɛrɛ ta 75 17 08 44 ne bɛ dan sigi an ka bi émission na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ tun bɛ ka su an tun bɛ spécial Bourama Bagayoko ka kɛnɛ kan ni ale ka so bɛ Kalaban Kefa Bagayoko o denkɛ don nin ye hakili la a bɛ sɔn ka se fo siyɛn 6 ma walima 7 a bɛ sɔn ka kuma Actuel Média sanfɛ donc an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ bɛ n'a wele nin waati in na n'i y'a wele téléphone na n'i m'a sɔrɔ i bɛ Amadi wele walima i bɛ vocal ci Amadi ma donc o de tun b'an bolo bi ka lase aw ma an b'a fɔ ko aw dansɔgɔni ko wa aw bɛɛ kan bɛ fɛnɛ n'Ala sɔnna les premiers ani les deux cité des enfants kɔnɔ a kɛnɛ invité d'honneur o ye Bourama Bagayoko a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw dansɔgɔni ko merci.